Mamadu Hawa Gasama labilala ka bɔ kaso la Côte d'Ivoire jamana kan. An balima, aw bisimila Maliactu ka kunnafoni kɛnɛ kan. An ka bi kibaruya, o bɛ tali kɛ Mamadu Hawa ale ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli la ka bɔ Côte d'Ivoire jamana la kaso la yen nɔ, k'a sababuya kɛ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa, o ye a bolo bila sɛbɛn dɔ la k'a yafa kɛ Mamadu Hawa Gasama ma, a ka se k'a ka liberté sɔrɔ. K'aw hakili lajigin k'a fɔ ko kabini juillet kalo la san 2025, Mamadu Hawa Gasama ale kɔni tun bɛ kaso la Côte d'Ivoire jamana kan yen. O ni sisan yɛrɛ kɔni cɛ, a bɛ kalo 7 ɲɔgɔnna bɔ. Ko nin minɛli in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ, sabula ko a ye kumakan dɔw ta ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ma ni o ma bɛn. Janvier kalo tile 30 tɛmɛlen yɛrɛ la, Côte d'Ivoire jamana kiribulon tigilamɔgɔ olu kɔni tun ye ɲangili bere dɔ d'a kunna mun bɛ taa san 3 kaso ale ni sefa wari miliyɔn 5 la. O waati, a lafasabaga, Maître Mamadu Ismaël Konate, ale kɔni ye a yira k'a fɔ ko wulikajɔ caman kɛra yafadeli la walasa nin koɲa kɔni bɛ se ka nɔgɔya. Ko nka a kɔni ye ale dabali ban k'a ye k'a fɔ ko kiri tilala ka gɛlɛya nin cogoya la. Nka o ye a yira k'a fɔ ko waati bɛ u bolo walasa ka appel kɛ, ka se ka segin kɛ kiri kan, walasa ɲangili bere min dala Mamadu Hawa Gasama kunna, dɔ bɛ se ka bɔ a la. O ni sisan kɔni cɛ tɛ tɛmɛ kunɲɔgɔn 2 kan, Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara ale filɛ ka a bolonɔ bila sɛbɛn dɔ la ni ka Mamadu Hawa Gasama ka a labila, ka yafa kɛ a ma. Labilali min kɔni kɛlen filɛ nin ye tantɔ, o kɛla nimisiwasaba ye ka ɲɛsin Maître Mamadu Ismaël Konate ni ale ma. Wa a tilala ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ma, ale ni maa minnu bɛ yen ni u ye wulikajɔ caman kɛ walasa nin ko kɔni bɛ se ka dala faga. An bɛ waati min na i ko sisan, Mamadu Hawa Gasama ale kɔni ka kiriko kɔni nɔgɔyalen nin ye Côte d'Ivoire jamana kan. Nin kibaruya min filɛ nin, a diyara maliden caman ye, sabula bɔlɔlɔsiraw fɛ, maa camanw de bɛ yen nɔ minnu ye u ka nisɔndiyaw yira. Nin de bɛ dan sigi an ka nin kibaruya in na. An balimaw, an ka foli b'aw ye kabini aw sigiyɔrɔw la.